Mifa production jabrani filɛbagaw aw minnu tɛ sɛgɛn aw tɛ ɲina aw minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'aw fo ka waleɲuman dɔn dante foli min na bi araba mai kalo tile 8 san 2024 aw bisimila an ka bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. An ka dɔlantana kɔrɔ ni ale tɔgɔ ye Sidou Keita ye ale bisimilala an ka jamana ma ɲɛma fɛ colonel Assimi Goïta mai kalo tile 7 san 2024 o bisimilali kun tɛ dɔwɛrɛ ye a taara ka taa ka usine bonya ta ka da an ka jamana ma ɲɛma kan usine min n'a bɛ Kati dugu kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sanakɔrɔba o hukumu kɔnɔna na fɛn min ye an ka ministre min ɲɛsinnen don jago ale ni sɔrɔko ɲɛnabɔlen ale kun bɛ a kɛnɛ kan. Ka kɛɲɛ ni yuruguyurugu ani banbagaci wale kɛlɛli an ka jamana kɔnɔ fɛn min ye Algérie finitigilakaw ye olu nana bɔ an ka jamana na ani u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Algérie jamana ale ni an ka jamana finitigilakaw ye yalasa kɔlɔsili bɛ se ka sinsin ani tɛgɛdi ɲɔgɔnmaw bɛ se ka kɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na. Ka kɛɲɛ ni baara ye baara min bɛ wele ko phase nationale du dialogue intermalien ni ale kun bolodala mai kalo tile 6 san 2024 o hukumu kɔnɔna na fɛn min ye o comité d'organisation président ni ale ye Ousmane Issoufou Maïga ye ale wulila ka sɛnsɛn ni ka taama boloda o taama o hukumu kɔnɔna na o kɛra sababu ye an ka jamana maɲɛmakɔrɔ ni ale ye Alpha Oumar Konare ale ni an ka jamana transition maɲɛmakɔrɔ ni ale ye Bandaw ye u banna ka an ka comité d'organisation président bisimila u fɛ yen nɔ. Alamisa tɛmɛnen ka kɛɲɛ ni bɛnkan ni tɛgɛdi ɲɔgɔnma min bɛ Mali ale ni Chine jamana ni ɲɔgɔn cɛ kalanso joliw ko la Mali kɔnɔ yan nɔ o hukumu kɔnɔna na Chinois nana livre kalanso dayɛlɛ an ka campus universitaire kɔnɔna na n'a bɛ f'o ma ko bibliothèque fɛn min ye an ka ministre des enseignements supérieurs ye ale bɔra ka foli ni tanuni kɛ ka ɲɛsin Chinois ma. An bɛ taa Amérique fɛn min ye Américains ka finitigilaka dɔ ye ni ale minɛna Russilakaw fɛ ka sabu kɛ yuruguyurugu ale ni suyɛni ye a yirala k'a fɔ ko a bɛna to kaso la fo ka taa bila juillet kalo tile 2 san 2024 na. An bɛ segin ka na anw yɛrɛ fɛ yan nɔ Bamaliba kɔnɔ fɛn min ye an ka kunnafoni dila min ka baara bɛnnen don ka jaw sɛbɛn ni k'o bila bɔlɔlɔ sanfɛ ani ka kunnafoni di a kan ni ale tɔgɔ Yakuba Jara di Kayi ala ye ale ka kalifa minɛ na sibiri tɛmɛnen an b'a fɔ ala ka hinɛ la ka yafa k'a ye. Nin de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'aw fo ka waleɲuman dɔn dante foli min na an b'an ka dibila baarakɛlaw fo sanga ani wagati an b'a fɔ aw kan bɛn sanga wagati wɛrɛ la.